minnu sɔgɔlen don an na Bamakɔ a n'a lamini n'a Tɛnkudugu n'a Bolonɔgɔ dugu k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ ka an sɔrɔ diɲɛ fantan ani naani fɛ bɔlɔlɔsira o y'o sababu ɲuman ye, an b'aw fana fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye juin kalo tile 4 san 2024 an bɛ ka laseli kɛ ka bɔ Jani.ml FM ale so kɔnɔ Falajɛ Carrefour la. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na fila fɔlɔ bi yan n'o ye Keba Jalo ye, filaw Lagare o ye Sangare, maninkaw ka dangelen fana b'an fɛ yan bi n'o ye Amara Nun Keyita ye. Ale ye kelen dɔrɔn de ta, ale ma se ka caman ta kelen dɔrɔn, ale ye kelen de ta, o y'o kɛ Keyita ye. O bɛnna sɔgɔma in na Defugo kuma an bɛna an da don la ka taa se Welesebugukaw fɛ yen. Kayi an ka maa min bɛ yen n'o ye Ablayi Keyita ye, ale ye munumunu salo min kɛ Kayi, o kumaw dɔw bɛ yen an bɛna olu fana da aw tulo kan. Wolomasiri tabaw olu ka kiiri tigɛyɔrɔ kiiri 3 surasi 3 olu bɛ kiiri la, nka u nɔfɛmaw ka ca ni ba n'a si ye, sabula waleya ninnu bɛ tali kɛ marafa suɲɛ na ani bamanciya walew la. Ka fɛn bɔsiw tigi la ani ka jɛ ka waleya dɔw kɛ o b'a ko la. Baro kɛlɛtigi a ka maa minnu jogina Murujakaw fɛ yen a taara ɲɛ da olu ka Kati dɔgɔtɔrɔso la. Tomiya denmisɛnninw wulilen don k'u jɔ ko fɔ yɔrɔ bɛ ka kɛ binkɛnɛ ye. Min ye baara in ye u y'o daminɛ. Bɛrɛbɛrɛlitɔ IRD ale san 21 sɔrɔ, a ko k'an ka taa kalata la ten, k'an ka bɔ furancɛ fanga in kɔnɔna na. Ko dɔ kɛra ten. Mali hijidenw olu ye batoba kɛ kunu u ka dunanjigisow ni u jiginnen n'o kɔnɔ Mɛdinakaw fɛ yen. Kuranɛkalan in k'a kɛ kun ye bɛn ni kelenya basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min bɔra o la, min ye Ibrahima Jawara ye ni ale bɛ Magankaw fɛ yen, ale b'o na o da an tulo kan. A y'aw sigi k'aw labɛn, min ye kunnafoni kɛnɛ nin y'a sigitɔ ye Jani.ml FM ale sanfɛ. K'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ko kura Jani.ml FM ale sugandili la yaasa ka se ka kunnafoniw sɔrɔ Mali kɔnɔna ani Mali kɔkan na. Kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamana kuntigi n'o ye Colonel Asimi Goyita ye, ale ye drapeau yɛlɛ kɛ. Drapeau yɛlɛ in ye kalo ntɛnɛn fɔlɔ o bɛ kɛ ale fɛ yen, min ye primature farala Sogɛl Kokala Mayiga a n'a ka baarakɛlaw olu fana farala ɲɔgɔn kan. Drapeau yɛlɛ kɛ kun ye fasoden ɲumanya tin bɛ se ka don maaw la cogo min, drapeau kɔrɔ mɔgɔw ka se k'a dɔn min ye faso kanu ye. Baara in min ye a sigira Colonel Asimi Goyita fɛ kabini ale kɔni bilara camancɛ fanga in kunna, ni o san 3 yɛrɛ bɛ sɛnsɛn na ka na, labɛnw caman olu bɛ sen na. Kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ kelen in fana na tuguni, jamanakuntigi min ye Irisu ka minisiri min bɛ u ka wolomasiri tabaw kunna, o ka danga ale bɛ an fɛ yan taama la. A ye o bisimila ani Sadio Kamara tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, min ye Asimi Goyita ye. A ye minisiri dɔw wele, minisiri minnu bɛ yen bi n'olu ni Mali ka Risila kan ka baara kɛ yiriwalitaw siraw fɛ. O baaraw kunungo olu kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ ale la. Premier ministre ale ka kunun baaraw bɛnna defu o koɲɛbila baaraw olu kurubo karili ma fanw fɛ ka taa se conseil économique social environnemental o ka sigi 6nan a taara o fana kɛnɛ kan. Bi sɔgɔmada in na sa an bɛ segin ka na yan n'an bɔra Kuluba ale ni premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la, ko maa tɛ kɔrɔ kalama dɛ. Dongo do tulo bɛ taa kalanso. Denmisɛnnin ale ye bɔgɔ kɛnɛ de ye, n'i y'a mɔ cogo min a bɛ kɔrɔbaya ten cogo la. Bamananw ko yɛrɛwolo ani jamu bɛ wolo nka ani tɔgɔ tɛ wolo. E bɛ na du min kɔnɔ fɔ ko yen ye Jalolakaw ye, i ni jamu wolola, i t'o sugandi dɛ. Nka tɔgɔ sa an bɛ t'i kun di de k'a fɔ i ka denkundi k'i kun di k'i sigi. Denmisɛnw olu ta ye kalan ye k'a daminɛ sanfɛ fo duguma. Maakɔrɔw ta ye hakililajigi ye, sabula n'i kɔrɔla i bɛ ko caman dɔn. Maa min kɔni mana wuli ɲɛ dugu mana jɛ
ibo da jɛnatigɛ ko bɛɛ la fɔ ɲɛkɔmikɔmi wolomasiri tabaw u kalekan don ko fo kalan ale ka basigi Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na defu min filɛ senna nin ye armée ye fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min n'u ni école ɲɛmaaw ye o baaraw kɛ a bi san 4 bɔ an ka jamana fan dɔw bɛ yen dɔw yɛrɛ ka ta ka ca o ye yɛrɛ defuko kuma kalan yɛrɛ tɛ kɛ kuma tɛ defu yɛrɛ ma ɲinan kidalikaw ko min ye defu examen ye a baaraw sera ka kɛ olu fɛ yen gouverneur ale ka ciden o taara kɛnɛ kan studio tamani maaw olu sera ka Al Mustafa Abubakar Mayiga n'ale école karamɔgɔ ye ale y'a yir'ulu la k'a fɔ ko baara taabolo k'a ka ɲi ko sabula ɲinan san kɔnɔna na waati min na kalanw yɛrɛ bɛ sigi sen kelen kan armée ka donni waati nana bɛn o ma o y'a to kalanden caman tun bɛ yen olu y'u sigiyɔrɔw bila u dɔw segira ka na dugu kɔnɔ bi nka degunba min bɛ Kidali kalanko la Kidali denmisɛnninw mana bac sɔrɔ dɔrɔn on sont partis Algérie olu tɛna tugun dɛ Iman Sulani Bamakɔ ye de Kidali denmisɛnninw bɛ bac kɛ ka na Bamakɔ ka defu kɛ ka na Bamakɔ bac kɛ ka na Bamakɔ o man ca dɛ o bɛ yen dɛ i ka tête brûlée caman filɛ Algérie système na nin ye on sont maliens caman ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na pangapuruti la fɛn na an ka denmisɛnninw kalannenw don dɛ wa yen hakilija kɔni Ala y'o d'u ma Ala ye o nɔgɔya u ye donc kalan n'o ye ɲɔgɔndan in ye a sera ka kɛ olu fɛ yen u yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ ko ɲinan ta min yɛrɛ ye école karamɔgɔw yɛrɛ nisɔndiya o ye k'a fɔ maa dɔw tun bɛ yen n'o ye karamɔgɔw yɛrɛ ye koyi olu san 4 de tun ye nin ye u bɛ Gawo kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen sera n ko examen waati fana misiw fana ka traite de ye ka surveillance jɛ ka correction jɛ ka chef de centre jɛ i bɛ congé kɛ i tɛgɛlankolon dɛ nin waati la ni mago bɛ maître la i t'a sɔrɔ dɛ parce que bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ voilà nin de ye olu fana ka bonisi ye u ka bonisi maître ka bonisi waati de ye nin ye hali ni bɛ privé bɛ fɛn fɛn na nin wagati in k'a fɔ dɔrɔn k'i mago bɛ misi dɔ laban nin ko misi ko sini ko i tɛmɛtɔ k'e ka na a b'a fɔ i na k'a bɛ surveillance la te min tan tɛ sɔrɔ sisan dɛ baara de bɛ yen donc sɔrɔdasiw u y'o fɛɛrɛ min sigi sen kan o ni ministère de l'éducation o y'a to ɲinan min ye yuwarukaw fɛ yen yuwaru commune yɛrɛ kɔnɔna na nin y'a san 4 ye kalanko kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ yen yɛrɛ kuma tɛ ko defu ma nka labɛn min sera ka kɛ cercle kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na k'o ka gɛlɛn Segu Sufintera ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko armée ale ye yɔrɔ kelen min jira u la ni o ye u bɛ se ka na u kamaru yɔrɔ min ka se ka examen kɛ yen salle 6 o bɛ dɔ fan dɔ fɛ min ye salle 5 ye o fana bɛ fan dɔ fɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ madrasa kɛ olu ye salle 5 ye école kalan maaw olu ta ye salle 6 ye yuwarukaw fɛ yen u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw kɔni ye u nana ka bɔ yɔrɔ caman nka dugu yɛrɛ kɔnɔna na basigi ni lafiya min bɛ yen ni sɔrɔdasiw bɛ k'o baara kɛ Sufintera ale ko k'o y'a to ko nin waati in na u bɛ se ka baara kɛ ka lafiya kɛ ka se ka ɲɔgɔndan in kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔso fana basigi tɛ yen fana nka yen cap directeur n'o ye Usman Traoré ye ale fana ko ko baaraw daminɛna hɛrɛ ni baden na écoleden minnu nalen don ɲɔgɔndan in na maa 1686 o de bɛ yen u ka commune 3 n'o ye Kunbiya ye Bura ani Menanba olu denmisɛnninw bɛ bɔ o de kɔnɔna na yɔrɔso yɛrɛ dugu kɔnɔna na sa maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila n'olu ka denmisɛnninw bɛ a la olu fana bɛɛ lajɛlen nalen don fara olu ka ye baara kɔni a bɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ sabula nin waati in na min ye basigi ye lafiya o bɛ k'a to école karamɔgɔ ninnu u bɛ ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ o kɛlen don direkaw fana fɛ yen dire fana Tɔnbɔkutu mara la yen fana kun ko kun gɛlɛyara kosɛbɛ nka u ye mun kɛ denmisɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ dire n'a lamini na u nana bɛɛ lajɛlen dire dugu kɔnɔ komi lakana bɛ yen polisiw bɛ yen sɔrɔdasiw bɛ yen baara a bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ nin fɛɛrɛ min sigira sen kan a kɛkun de ye denmisɛnnin si
mun bɛ n'i bɛna defu kɛ ɲina a kana k'i kɔ sabula san caman dɔw bɛ olu ma se k'a kɛ ɲina u sera ka hakilisigi kɛ ka basigi kɛ ka kalan kɛ yɔrɔw la min ye nin yɔrɔ ninnu ye olu ka kalan kantini b'u kɛrɛfɛ dɛ ni ala y'a caya ko kantini dumuni dun ko aw bɛ kow kɛ bamakɔ yan cogo min denmisɛnnin ninnu tɛna tugun dɛ non olu tɛna dɛ ka bɔ Falaja ka taa Senu i sen na ka taa kalan na ka tila k'e bɛ segin ka na ni dumuni t'i kɛrɛfɛ wa ɲɛ b'o kantini fana na kantini scolaire wari mɛtiri dɔw fana ni mairie dɔw tun bɛ k'o wari fana dun parce que kalan tun tɛ yen nka san o san wari tun bɛ bɔ ka taa d'u ma ye nka Zeyin komi basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni an bɛ dugawu de kɛ a ekɔliso ninnu ka se ka dayɛlɛ denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ musaka minnu bɛ don a la a ka don a da fɛ a kana taa maaw jufa kɔnɔna na minisiri ale ko defu ko min ye a sɛbɛnfura in ye k'a nafa ka bon dɛ sabula a bɛ da caman yɛlɛ denmisɛnnin ye o de la nin waati in na olu ko maa minnu bɛ yen n'u y'u sigiyɔrɔw bila maa minnu bɛ yen n'olu degun bɛ olu la ale ni maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni kɛlen don cɔlicɔliw ye n'u sigilen tɛ yɔrɔ kelen k'u ye fɛɛrɛ tigɛ nin bɛɛ la minisiri ko n bɛrakaw fɛ yen Moritani k'u sera ka ye min ye mɔgɔ sigi sen ka ye ka se ka olu fana ka defu kɛ ko yaasa olu fana bɛ se ka kɛ cogo min na maa minnu bɛ o kan de réfugié in kɔnɔ Moritanikaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ kalafili delila ka kɛ yen fana hali dialogue min bɔra ka kɛ sisan olu fana ye u ta kɛ u ko ne y'a jira k'a fɔ ko gouvernement k'a bɛ baara min na bi o ye kalan a ka se ka don ba la ekɔliso minnu bɛ yen n'olu datugulen don minisiri ko ni ala sɔnna ma u bɛna na a lajɛ don nataw la yɔrɔ minnu na n'u denmisɛnninw sera ka na defu kɛ ka taga lajɛ sɔrɔdasiw bɛna na segili min kɛ ani recrutement minnu bɛna na kɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛna na baara minnu kɛ ka se k'a kɛ sɔgɔmada in na nin waleya minnu bɛ ka kɛ fo mɔgɔw ka bɔ a kalama k'a jira k'a fɔ ko min ye armée a bɛ ka waleyaw falen kɛcogow la yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu mɔgɔw sera ka basigi dɔɔni dɔɔni sigi jamana yɔrɔ caman bɛ yen hali ɲɔnɔ mara fana na ni ɲɔgɔnnaw bɛ ka kɛ olu yɔrɔ la yaasa denmisɛnw u bɛ se cogo min na k'u ka examenw kɛ kuma tɛ u sera ka kalan kɛ ka ɲɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ nin waleya in a ka to sen na a ka tiimɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na kayikaw fɛ yen monsieur le gouverneur n'o ye Musa Sumare ale kɔni ye defu baaraw daminɛli kɛ kayikaw fɛ yen min ye ɲinanta in ye sa Lafiyabugu ekɔliso a taara ye centre minnu b'o kɔnɔna na a n'a ka maaw gouverneur ale ye munumunu salo kɛ yɔrɔ caman na ekɔliden somaw olu fana tun bɛ a la min ye ekɔli yɛrɛ tɛ taa maa minnu kɔ n'o ye ekɔli karamɔgɔw ye groupe lafiya C la baara ninnu kɔni kɛra enveloppe fɔlɔ dayɛlɛla gouverneur yɛrɛ fɛ yen yɔrɔ la denmisɛnninw kɔni nana sa u caman baden ekɔli min fana bɛ yen ni o ye Imam Maliki ye ale ni ekɔli min bɛ yen n'o ye Abdramani Geyi ye ninnu bɛɛ lajɛlen taara lajɛ sa sabula denmisɛnninw bilalen don u bɛ se ka ɲɔgɔn dan kɛ o ekɔlisow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min gouverneur n'o ye colonel ye a ko k'a bɛ min fɔ denmisɛnw ye u k'u cɛsiri u k'u jija sabula mansaw bɛ degun ni baara minnu kɛ a kɛkun ye olu de ye ɲinan kayikaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu kan ka defu kɛ sa o ye maa 4,000 199 denmisɛnninw minnu bɛ a kɛ dɔw bɛ arabu kɛ dɔw fana bɛ ekɔli kɛ tubabukalan ale kɛ u y'a jira sa ko baara in kɔni na to senna sa ko fo min ye juin kalo o tile 5 o tɛ sini ye wa sini o tɛ sini ye an ka maa min bɛ kɛnɛ kan n'o ye Ablaye Keyita ye ni ale bɛ baara kɛ an ka radio partenaire la Kayindikaw fɛ yen ale ye min sɔrɔ Kayi an ka jɛ k'o dɔw lamɛn nin ye ɲɔgɔndan na maa dɔ bɛ yen ale bɛ ɲɔgɔndan na n'o ye denmisɛnnin ye ale fana y'a hakilina di Ablaye ma an ka jɛ ka o lamɛn. Ne tɔgɔ ye Binta Sow ne ye candidate ye DEF la ne bɛ centre Kandi Ari la sɔgɔmada in na an y'a daminɛ rédaction ni histoire ju la bon alhamdulilayi pour le moment an ma gɛlɛyaba sɔrɔ olu la a fisayara kosɛbɛ an bɛ ala deli ala k'a tɔ bɛɛ nɔgɔya ne bɛ dugawu kɛ ne ni candidatɔw bɛɛ ala ka ɲinan k'an bɛɛ ka san ye. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen candidate wɛrɛ bɛ yen o y'a ta fɔ tubabukan na. Je me présente Astan Keita. Je suis une candidate au centre Kandi A. Aujourd'hui, on a fait
la rédaction et l'histoire de ça a été très bien et je souhaite bonne chance et bon courage à tous les candidats et candidates et que vraiment cette année soit une année de réussite pour nous tous. Aywa ala ka defo jira maningamuso ani candidat bɛɛ lajɛlen na sisan Ablaye Keita a ma daw ma a y'a ka galamani ɲɛsin maa min fana bɛ ɲɔgɔndan in kɔlɔsili la an ka jɛ ka ni o ka baro lamɛn. Defo damna don fɔ y'aw balimakɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo Ablaye Keita Kayiba Jabate ani centre Abdoulaye Kayidi ani superviseur de bɛ ɲɔgɔn bolo académie tɔgɔ la n'a tɔgɔ na jamu fɔ an ye bi ta in a daminɛna cogo min a n'a taabolo bɛ cogo min ni sɔgɔma. Aw ni sɔgɔma merci Ablaye ne tɔgɔ Baba Kourechi ne ye académie ka superviseur ye maintenant n bɛ ka boli centre la k'a lajɛ l'état d'évolution maintenant quand même examen débutera très bien à Kayi ça se déroule parce que n bɔra yɔrɔ o yɔrɔ j'ai constaté qu'il n'y a pas d'anormalité très grave donc an m'an sɔn n filɛ AGB de la centre la donc j'ai un carnet de travail de Gongolo maintenant je dois savoir ce qui se passe ici donc en bas et quand même superviseur et académie a organisé à tenir mais académie directeur a initié cette fois-ci maintenant de prendre un syndicaliste nous sommes 5 nous sommes en train de rouler dans les centres de Kayi maintenant environ maintenant pour que Kasika à la évolution de quelque chose là. Ko damna la denmisɛnninw a bɛ cogo di. Bon damna la denmisɛnninw quand même an ka faamuyali la sixième c'est abordable denmisɛnninw b'u sɔn donc an bɛ dugawu de la u ye ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u bɛɛ lajɛlen ma mais enseignants fana alhamdulilayi bɛɛ b'i jɔyɔrɔ fa la parce que an y'a f'u ye u ka police de sécurité respecté u dan ma u ka to sariyaw kɔ dɔrɔn n'u tora sariyaw kɔ fɛn gɛlɛnmanba tɛ yaya donc c'est un peu ça. Merci an b'i fo. Merci. Ayiwa nin tun ye Ablaye Keita ale ka ɲininkaliw ye Kayiba Jabate an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale bɛ baara kɛ an ka radio partenaire la Kayikaw fɛ Kayindi min ye Ablaye ye ale ka radio so bɛ Kayindi n'aw tɛ Kayindi dɔn Kayindi de ye Kayi ni i bɔra Bamakɔ mobili la i bɛ se Kayi fami yen ne ye Kayindi ye n'i ye pont tigɛ o ye Kayiba ye. Ni taara gouverneur ka fan fɛ yen ye plateau ye n'i nana danganda la o y'anw ka yɔrɔ ye légal Segu Baami Ɲangi bɛ yen de n'i tɛmɛn'o la dɔrɔn i bɛ taa centenaire la ka tuuru cɛ ka taa douane-cour fan fɛ i bɛ taa Kamankole yen fana n ka fisa kosɛbɛ sisan an bɛ taa Welesebugu kaw olu fɛ yen kalanden minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲɔgɔn dan na o ye maa 2,819 ye musomanninw olu ye 1,311 ye min ye cɛmanw ye olu ye 1,518 ɲɔgɔndan bɛ ka kɛ yɔrɔ min na sa o ye ɲɔgɔndan yɔrɔ 29 ye Aïda Kante ni ale bɛ Bagayogolakaw ka sigi la ale de ye yen kapu a directrice ye a b'a dɔn k'a fɔ ko Welesebugu bɛ yɔrɔ jumɛn académie fɛ yan Kalabankoro ale bɛ Kalabankoro yen bɛ Kulukoro on zone Kulukoro jusqu'à présent k'a sɔrɔ n'i ye sɛbɛnkuraw ta k'a lajɛ a bɛ Buguni région fɛ nin waati in na nka a ma sigi sen kelen kan an ka jɛ sisan ka Aïda Kante lamɛn ale min ye yen capo directrice ye. bɛɛ ni ɲankuma ka kɛɲɛ ni i sigiyɔrɔ ye ne tɔgɔ madame Bagayogo Aïda Kante ne ye Welesebugu de ka bɔ ye ne b'a ɲini denmisɛnninw fɛ u k'u hakili sigi foyi tɛna d'u ma ni min ma kalan u kunna kilasi kɔnɔ ka tɛmɛ k'a ɲini u fɛ min b'u kunkolo la u ka baara kɛ ni o ye u k'u jigi bɔ sonyɛli kan sonyɛli tɛ mɔgɔ lase yɔrɔ jan sonyɛli tɛ mɔgɔ nafa denmisɛnninw ka baara kɛ n'u ka dɔnniya ye o de b'u nafa o de b'u taga yɔrɔ jan n'o tɛ n'i ye sonyɛli kɛ ka paase papiye de maralen b'i bolo diplôme tɛ barisa a papiye foyi tɛ a kɔnɔ ko min bɛ se k'e nafa parce que e dɔnko tɛ e seko tɛ n b'o de ɲini denmisɛnninw fɛ ala ka ɲina de f'u ye ala ka a daminɛ hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la ka kelen kɛ hɛrɛ ye minnu bɛ fɛn dɔn n'u bɛ fɛn kɛ ala k'a kɛ u ka paase
minnu yɛrɛ tɛ fɛn dɔn u ka u timinandiya u ka fɛn ɲini k'a dɔn yasa san nataw la u ka pase u ka hɛrɛ caman sɔrɔ. Ayiwa directrice an b'i fo n'o ye centre d'animation pédagogique ye ka bɔ Welesebugukaw fɛ yen Aïda Kanté n'a bɛ Bagayogolakaw ka sigi la k'an b'a n'a ka école karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo wa ale ka capu fana o fana bɛ bɛɛ da kan han on sont pas clôturés dɛ warakatalen no kɛnɛ kan cancarancan IRD ni ale bɛrɛbɛrɛli tɔn ye Ala ma hinɛna Sumɛla Sise la ale ye bɛrɛbɛrɛli tɔn min sigi sen kan o kɔni san 21 comme bɛrɛbɛrɛli tɔn yɛrɛ dulonnen don nin waati in na IRD kɔni bɔra ka a sera ka baara min kɛ san 21 kɔnɔna na laɲini minnu bɛ u la ni fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo u ka tɔn ɲɛmaa nin waati in na o ye Gwanɲɔn Kulubali ye ale ye député kɔrɔ ye Gwanɲɔn kɔni y'a jira k'a fɔ ko IRD bɛ baara la a bɛ ka labɛn kɛ yaasa kalata bɛ se ka kɛ cogo min o de la u ka batakiw kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ k'u b'a ɲini furancɛla fanga ɲɛmaaw fɛ u ka baara kɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa an bɛ se ka taa kalata la cogo min ka bɔ furancɛla fanga ale kɔnɔna na IRD ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko dɔ kɛra ko min ye baara bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ furancɛ fanga in kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ élection o bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na Gawokaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o ye Koyima ye Koyima kunun ko banbanciwalew ni bandiw kɔni taara bi Koyimakaw kan dugudenw bolo minɛnw y'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni o ye dugutigi ka kankɔrɔsigi dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye Sako Idrissa Bongana kɔni u ye ale fa ka se ka taa ni ale bololaminɛn bɛɛ lajɛlen ye a ka bakɔrɔninw misi minnu b'a bolo min ye a bololaminɛnw ye u y'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni u ye min ye maa kofɔlen ye dugutigi kɔni ka kankɔrɔsigi don u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu in ɲɔgɔnnaw k'olu de bɛ ka caya bi finitigiw olu ka gun kan sa min ye Sorasiw ka tribunal min bɛ Bamakɔ yan ale ye kiiribulon sigi sen kan kiiribulon min n'o bɛ tali kɛ Sorasiw olu ka kiiriko la min ye u ka procureur ye o ye colonel Sumɛla Bagayogo ye a ko nin kɔni baara in bɛ sigi hukumu min kɔnɔna na sa o ye olu ka Bamakɔ tribunal militaire ye sɛbɛn 3 ko o de kɔni bɛ u ka ko hukumu kɔnɔna na nin ko in na min ye sɛbɛn 1 ye o kɔni tun bɛ tali kɛ suyɛni ni marifa suyɛn ani kɛlɛkɛminɛn suyɛn ka se ka jɛ ka a baara kɛ ani ka se ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw olu ka minɛnw ma min ye sɛbɛnkɔrɔ in ye ko a segira ka na kun jumɛn na sabula min ye Sorasiw ka kiiri tigilamaw ye olu tun ye kiiri in tigɛ san 2021 maa 16 Sorasi ale ni finitigiw de tun bɛ nin baara in na ka taa se polisilakaw ma sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko in na ani commerçants ni donsow u y'a jira k'a fɔ ko waleya cɛjugu in kiiri kɛlen maa ninnu y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn ni kiiri ye u taara Cour suprême na Cour suprême ale de filɛ ka ninnu ka jaabi k'o lasegin kɔ min ye procureur ye a ko min ye sɛbɛn tɔ 2 ye o bɛ tali kɛ maaw la maa minnu kɔni minɛna n'o y'a sɔrɔ u tun bɛ juguya baaraw la a y'a jira a ka kuma la sa n'o ye colonel Sumɛla ye ko min ye waleya fɔlɔ ye k'olu kɔni y'o kiiri kɛ k'o ban mɛnna k'olu tɛ segin o kan tuguni ko kɔni o daliyaw n'o preuve bɛ olu bolo ko Cour suprême y'a lasegin ka na cogo min olu yɛrɛ kiiri kɛ cogo min maaw minnu yɛrɛ ye waleya k'a jɔr'u bɛɛ la u bɛɛ lajɛlen ko ko u sɔn don u minɛna wa u bɛ bila kaso la fana ko kuma tɛ kɛ o kan tuguni k'o kiiri kɔni k'o banna a y'a jira k'a fɔ ko min ye tɔ ninnu ye olu maaw fana olu kan ka kaso min kɛ o kaso kɔni bɛ taa daminɛ san 2 ka taa se san 3 ma walima san 5 ko sabula olu fana nɔ minɛna u ka waleya la procureur y'a jira k'a fɔ ko min nimisa bɛ ale la nin waati in na k'o ye k'a fɔ de kiiri in yɛrɛ sigira baara 3 dɔrɔn de kama o baara 3 bɛ tali kɛ marifa suyɛn wa o marifa suyɛn ni maramafɛn suyɛn dɛ ko o de ɲɔ ɲɛlen don bi ko kiiri foyi tɛ kɛ Sorasiw kun kan n'i m'a mɛn ko dɔ ye marifa suyɛn dɔ ye bolofɛn suyɛn dɔ ni dɔw jɛra ka jɛkulu dɔw kɛ ka taa marifaw suyɛn ka taa feere maaw ma ko a waleya in kɔni ko k'a sɔrɔ Sorasi sariya yɛrɛ bɛ min fɔ a la o yɛrɛ ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye sabula n'i ye marifa suyɛn ko bɛ ko min ni i y'i faso yɛrɛ de janfa i kan ka gɛn ka bɔ Sorasiya la de kuma yɛrɛ man ka kɛ a la a ko kuma tɛ nin waati in na anw bɛ waati gɛlɛman min na n'a fɔra k'o de kɛlen don Sorasi dɔw tagala ye u ni jagokɛlaw dɔw bɛ jɛ k'o kɛ donso jɛkulu ka taa se fɛn wɛrɛw ma k'olu kɔni olu ka kiiri u y'u bila yɔrɔ min na ale ma da la n'a bɛ bɔ yen dɛ sabula kiiri ni sariya ye tiɲɛ nka Sorasi sariya fana o kɔni n'i y'a ye i bɛ t'i munumunu i ma gɛn de o n'a kun fɔra k'i gɛnna i tɛ nin temps sɔrɔ ka nin bɛɛ kɛ
chef d'état-major n'o ye Baru kɛlɛtigi ye Umar Jara ale tun bɛ Katikaw fɛ yen sɔrɔdasi minnu n'u olu jogina Muruja kɛlɛ la polyclinique min bɛ Kati a taara ɲɛda olu kan a y'a yirula k'a fɔ ko u ye baaraba de kɛ o de la min ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ ko maa tun bɛ yen n'olu kɔni tun ye deuxième classe ye ko k'olu kɛ première classe ye nin waati in na o sɔrɔdasi denmisɛn ninnu minnu fana joginen filɛ nin k'u k'a bila u kunna k'u b'a la koyi hali n'o y'a sɔrɔ o don ko kɛlɛ ɲɛmaaw taara ye ka taa se Madu Esma na ale yɛrɛ ye nin waati in na commandant région militaire ye ale ni DIRPA ɲɛmaa colonel major Sulemani Danbele ka taa fara sɔrɔdasi ɲɛmaa wɛrɛw kan u kɔni taara ka taa kibaruya da denmisɛnninw tulo kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn ko ale yɛrɛ b'a fɔ banabagatɔ ninnu ye 11 première classe a misi n'a fɛ de kana fa an kɔ dɔrɔn Madu Esi tulo b'an na o n'a donna Madu Esi ma 11 fɛ a Bamako ici an b'a yɛrɛ fo a n'a ka cɛ don colonel major Tomiyankaw fɛ yen denmisɛnw olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ sa ko Buwatu bon an yɛrɛ bɛ a lajɛ ka nin ko ninnu kɛ ten sa sinon sanji y'an sɛgɛn o yɔrɔ dɛ an bɛ bɔbɔw fo k'u wulilen don k'u jɔ nin waati na ka sangaw ni Tomiyankaw bɛɛ lajɛlen fo an taatɔ don Sangoyi Keba sangɛmɔ bɛna daminɛ ko tubabukalo min sara o tile 31 u ye yirituruba de kɛ Tomiya fantan 4 bɛɛ lajɛlen ko ɲɛmaaya tun bɛ maa bolo sa o y'u ka préfet cercle ye ka taa se u ka maire ma min ye yiriden 25 u y'olu turu Zeyn église catholique mɔgɔw église protestant min ye misiri maaw ye k'u bɛɛ lajɛlen de jɛra ka nin baara in kɛ tɔn 3 bɛɛ lajɛlen fara nin ye hakilina ɲumanba ye nin kan ka fɔ han wa min fɔra fana amara yiri kalifarila n'a sara an b'i kɛ yiri ɲɔgɔnna ye o don dɛ on ont donné 3 arbres morts on te mort i yɛrɛ bɛ fara yiri kan ko denmisɛnw u y'u kalikan kɛ ko n'Ala sɔnna a ma nin yiri ninnu kɔni olu yɛrɛ ye tile min ye ɲinan u ye degun min ye ɲinan ani Tomiya yɛrɛ bɛ degun minnu kɔnɔna na ka fara jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kan ko ni kunsɔrɔ yɔrɔ ma ɲini k'a ti ɲɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko musow ni denmisɛnninw ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen farala nin ko in kan wa ko nin ye ko daminɛ han Tomiya han ko n'Ala sɔnna a ma ko yirituru wɛrɛw bɛ yen mun bɛna fara nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ Tomiyankaw fo maa minnu fana b'an lamɛn radio Paris kɔnɔna na Tomiya k'u bɛɛ lajɛlen fo Sangaw fɛ yen maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka denbayaw min ye san kerecɛnnakaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka dɔgɔkun 1 sigi sen kan sabu na projet kɛ projet min bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma u bɛ se ka kunbɛn cogo min commune de Mafune ale kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ye balo diw o kɔni kɛra maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa se Caritas ma ale ni Espagnolkaw ka dɛmɛjɛkulu olu kɔni y'u bolo don nin ko in na maa minnu ye nin ko in ɲɛnɛmaya kɛ sa ka se k'a sigi sen kan u y'a yira k'a fɔ ko guwa 247 olu de kɔni bɛna na dumuni ninnu sɔrɔ ani da dumuni fɛnw ni ɲɔ ni malo kalo 6 o kɔnɔna na fo ka taa se samiya banni ma pewu ninnu kɔni bɛna jigiya sɔrɔ ka bolominɛkala sɔrɔ ni maa min b'a fɛ k'an lamɛn k'i to san i bɛ tugu radio centre la Touré ale fɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka san gouverneur ni san baarakɛlaw ni san préfet ni san sous préfet dugutigilakaw tarawelelakaw k'olu fana fo min ye Félicité Jara ye madame le maire k'an ka foli bɛ s'a fana ma Santoro ani Karante la Arabie Saoudite kaw fɛ yen Mali hijidenw olu ye kunun bɛɛ kɛ kuranɛ kalan na kuranɛ kalanba in a sigira kun min na a kɛra cogo min na waleya min nana na a ye maa minnu sera ka se a kɛnɛ kan an ka cɛden n'o ye Ibrahim Jawara ye ale bɛ yen an ka jɛ k'ale ka laseliw olu lamɛn an balima alisilamɛw bi lɛndidonya bɛ in na n'o bɛnna juin kalo tile 3 ma lansara selilen Madine Arabie Saoudite an ka hôtelba ye n'o ye hôtel Jawharatu Rashidi ye a n'a baarakɛlaw u y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen bi an balima alisilamɛw hôtel Jawharatu Rashidi aw ɲɛ b'a la cogo min na k'a minɛ k'a fa tewu kun kelen pewu kuranɛ kalanba o labɛnna alhamdulilayi rabil alamin Mali ka hijidenw gouvernement ka hijidenw olu ka ɲɛmɔgɔw alhamdulilayi rabil alamin commission religieuse n'a ɲɛmaaba ye docteur Ousmane Traoré a n'a ka jama
ye ko ane kalan bala be ko ane kalan anyamuga me mo bunu o de sheku ma ku yati ambal ma islamu laini kelen pod be ko ane kalan ka do dunke mali jamanai alaka mali sabati alaka mali bamba alaka mali kishi mali gelamu bi alaka ba mali gouvernement anganye ma ba kulul ashimi guita anaka jama anaka gouvernement ubenganya nyuma mina jamanan yi chuka min alaku deme ngane nga sabati malika tanye malika jidi malika sabati ambalma islamu nin kanenga famille département ministère des affaires religieuses ni au ministère nyama bay docteur Mahamadou Kone nin kanenga aka mo to mekanega chef de cabinet ko mekanega ministère ma chaman tumbe anya bay nin kanenga alhamdulillah kana ko ne kale kana assister chuka mina ko ne ka kalanka jigu nyina alhamdulillah rabbil alamin ambalma ni ko bay kada ka ambe dugul salma min ka no madina yi ko ane kan la yomina ani chidemba dale be yomina metri kemedi buni nyokoche o kuma ba bisi ka foni ko ane kan abena ka sawabi kamali gela ba insha Allah an balma islamu yin ngali aya taka tengu kuma ukuyate ali de ko ane kan nyamoyi anya nyinga absiga mu foni ko ane kan baina ali min fo odini ko mi ala ko nda ni seke tula abidan na fu ama fa la bazali chi sawo sana ngo sura ma eri ngo kalanga ya nga jamana e parce que ala ministre de la no do docteur Mar Kone ya jora ma ga yoro pas sense la ala do ke mali ala ga mali pas la ko fole mali dempe mu amu be ma ga no amu ko sa mam be no se ma ga ala ga asini hera la ala ga ju la ga do ke mali re ala ga mali pas ga mali do ke kelima donc unité nationale kamal don do dagali fe ka ko dangali fe la do kay wa nga mali farabe mamu bi ka do ku ya la mali da ba man do ba ala ka pure kambe ni suri ni na fa ndo do ke jamana pe to la ala ga mali ga era do abuno kam mali ko ni jafa ni ka do ke mali armi solo ayon do gele ga mama ji ya salo do jabira ko bi am de kele da dine ministre so alhamdulillah rabbil alamin na nyama bay docteur Mahamadou Kone aka mo fana kuma ni kanenga alhamdulillah shadde kabini anya fana nyininga abisiga munye foni kanenga ame foli folo ala ndawa ala de ni Allah tibi anga kiyambi no gora yambi bela jelen fu ikidin bela jele na ni jate mina ba ni initiative gora anga ministre la docteur Mahamadou Kone depuis 2000 il lancement biké depuis 2000 formation bi terminé atawota asibiwo sigi kuma flata da akoni an nana malion ay sabali aka klito jamana la ka do ke jamana yi hakli bala laba kuma laba foli o kera dum fono min ameta anda premier vol pla aéroport la lundi passé aduna avion kono da ini kuma kelini kera da kono kun nana ku hakli to jamana la amba yo jamana yi o tora o be hakli la an nana bashima mo si hakli la jiki da foli damine de an kramo de 16 Ousmane Sol Traoré alena ka kanundum tise ka mo kilin to foya bela jeli spontanément bewila ba de mali to de beta mo sigira li jama be masika do ambe o foli li folo anga chef de département ayo alhamdulillah ambal masla no ande o foni nga wal mando ninti ko ale kalamba be na Allah be na Madina alhamdulillah mali hito fe ani mali de ko la ni kene ko ka to de mali jamanai ala ka mali sabati ala ka mali bamba ala ka mali jidi ambal no ninti ko le Madina ni du ko ba ga mani ko ane be kala yomina ani chide mbada yo medri kele hake ya rabbi amai ala ko ane min kalabi ala ka do mali jida beche mali transition ko la ashimu ko ta naka jama ayani ne ala se Madina ya rabbi ala ku se ta jamana jidi ta tamajiya jamana bela asiba ala inshallah amma to ga ya rabbi anga balo ala ka ba ala ka laba umma dama ala ka sandama kamina ko be ala ka ngoya kuna ngwe laba ko tuga ala ka laba ko tuga ma ala ka hamina ko be ngoya ala ka fokisi ala ka mbokisi ala ka ndokisi ala ka mbokisi ala ka mani bekisi ya rabbi ala ka mani ko ta safe fule jamana be safe asiba ala inshallah be be chidemba la ka tugulodi abaka na ko ya rabbi ala ka mani kisi ala ka mani sabati mali gouvernement ala ka sisi ala ka bamba ala ka jidi wannan ne numaya ala ka sabati ya rabbi inshallah awuni che awuni baraji Ibrahim Jawab futa por jamanente agora já vai lá que está toma
kushi ala jamana kushi jamana denw yɛrɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ala jɔ a bila fɛn bɛɛ ɲɛ fɔlɔ wallahi n'o tɛ foyi ti ala jɔ a bila fɛn bɛɛ ɲɛ intérêt n ko to an ka jamana kana wallahi n'o ma ka da lafiya minnu m'an mara bi ya rabbi ala ka hakili ɲuman d'u ma ya rabbi ala ko mali sago di mali ma ala ka mali ka jugu sago ala ka jugu sago ala ka mboch ala an bɛ ala tanu ka ala barikada ala mɔgɔ t'i ɲɛ ko dɔn mɛ i bɔra ka bin to kɔ i b'o dɔn dɛ an bɔra ka jamana to cogo min na an yɛrɛ b'o dɔn an bɛ ala de deli ala ka jamana kolo suma an jugu ye minnu ye cɛ fara muso kan maliyɛn jugu fara étranger kan ala k'u bɛɛ tɛgɛ kolen da dugu ma an bɛ min ɲini ala ka a se d'an ma ala k'u kɛɲɛ u ka ɲinita la an bɛ min ɲini ala k'o nɔgɔya an ye ɲɛmɔgɔ mun b'an ɲɛ an bɛ dugawu k'u ye ala ka jamana tali hakili ɲuman d'u ma ala ka sabali d'u ma ala hakili ɲuman d'u ma an mun ye kɔmɔgɔw ye ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka sabali d'an ma an ka ɲinifɛnw ala k'o kɛ sɔrɔfɛn ye an mun nana yan fana an bɛ ala deli ala ka an ɲuman nana cogo min na ala ka an ɲuman segin ten ayiwa ya rabbi ala ka dugu minɛ an bɛ an ka dugawu di jamana ye ya rabbi ala ka jamana ala ka basigi ya rabbi ala ka basigi hali ya sɔn président min b'a ɲɛfɛ ya rabbi ala ka fanga se ala k'a kisi a jugu tɔɔrɔ ma ya rabbi jugu min fɛn fɛn b'a la ya rabbi ala k'o jigin dingɛ kɔnɔ ya rabbi ala ka sankɔrɔta ya rabbi an denw b'a bolo kalifa yɛrɛ ya rabbi ala k'olu yɛrɛ tanga n b'a ɲini ala taala fɛ an bɛ dugawu kɛ maliba ye an faso don taayɔrɔ wɛrɛ foyi t'an ka mali in kɔ kuranko gɛlɛya b'an ka mali la maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔ sɔrɔsiw tɔɔrɔ la an y'a ɲini ala fɛ an bɛ jamana belebele min na makan bonya kosɔn ala ka mali gɛlɛya ban makan bonya kosɔn heji bonya kosɔn ala ka maliba gɛlɛya bɛɛ ban pewu salamu aleykum. minnu bɛ kɔnɔna na ani minnu bɛ kɔ kan ka kuranɛ kalan hiji tɛ bɛn gouvernement mɔgɔw ani filière minnu wɛrɛ minnu n'o ye privé ye ka kuranɛ kalan maliyɛn tɛ bɛn mɔgɔ 103 ani kɔ min nana n'o ye maliyɛnw ye mɔgɔ 2000 ni kɔ o min ye gouvernement mɔgɔ ye cɛ fara muso kan ala k'an ka jamana kisi o y'an ŋaniya fɔlɔ ye ala k'an ka jamana kisi an bɔra jamana min kɔnɔ ka na yan ala k'an ɲuman segin ka taa o jamana kelen sɔrɔ yen an ka taa sɔrɔ a bɛɛ ɲuman de ye ya rabbi ala an nana k'an ka denbaya to cogo min an ka segin ka taa an ka denbaya sɔrɔ o cogo kelen kuranɛ kalankun an tiɲɛ na an lahara ala k'o ɲa kuranɛ kalankun an mago minnu sera ka fɔ ani minnu ma se ka fɔ kuranɛ bɛna kalan o de kama. وبالتالي الدنوة وبالذال الذكاء وبالراء الرحمة وبالزاي زلفى وبالسين ثناء وبالشين الشفاء وبالصاد صدقا وبالدال الدياء وبالطاء الطهارة وبالظاء الظفرا وبالعين الماء اليسرى وصلى الله عليه وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. ala ka ni yɔrɔ sɔrɔ a dugawu la ya cɛw ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw la an b'an balimakɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn ibrahima jawara fo yan fo madina sisan n'u bɔra madina u bɛna na u kunda maka kan bato tɔw bɛ sɔrɔ ka taa kɛ yen de sa dulokiba jɛma in doni bɛ daminɛ yen de fana kundiw bɛ daminɛ yen de fana layako bɛ daminɛ yen de fana sitanɛ bɛ taa bɔ safa ni maruwa bɛ kɛ yen de alikaba yɛrɛ tawafu bɛɛ bɛ kɛ yen de yen de kɔni hiji yɛrɛ a koloma yɔrɔ yɛrɛ ye madina kɔni o ye ziyaraw de ye ani dugawu don ka taa ɲɛda min ye rasulu ale da yɔrɔ kan n'a dɛmɛbaaba ninnu an bɛ dugawu kɛ sa hiji ala ka musaka nɔgɔya ani silamɛ cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen sedu sangare an b'a fo ale y'anw ka dugutigi ye bamakɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen ka dugutigi ye ale ye ka taa se sori kɛmɛso ma min ye maraka samake ye nin waati in na a taalen don kɔdiwarikaw fɛ yen
kurbe jara an b'a fana fo karamɔgɔ do colonel Sirilamine Traoré bamana ale bɛ ezo la segukaw fɛ yen Corno Umar Asijalo le génie k'a fɔ Boyena Babi k'ale fana fo Menaka kɔnɔna na Jaba Sidibe ni ale bɛ salakaw ka sigi la an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bole ka colonel Assa Badialo ministre de la santé et du développement social Bayiba mairie du district kɔnɔna na Ibrahima Ɲagate Ibrahima Tungara k'ale fo min Ablaye Ɲagate ka taa se Gawusu Traoré ma olu bɛ faransikanw fɛ yen Sori Sako min ye Isa Konate ani Lucas Dakono olu bɛ États-Unis Ibrahima Sako ale ni Papisi Diallo olu bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Bina k'an b'a yɛrɛ fo yan fo Segu sɔɔni baara min bɛna na daminɛ o ye foro kɔnɔ baaraw de ye ale ni kuma ti bɛn ani Bina kɔni bɛna na fama ɲɔgɔn ma sabula nin y'ale taatɔ de ye ale bɛna na Segu bila pewu ka taa don foro kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala ka sanji ɲuman jigin Bamakɔ kɔni ta kɛlen don san fin ka tɛmɛ ye dɛ dɔgɔkun kelen san bɛ ka fin ka tɛmɛ san bɛ fɛ ka fin ka tɛmɛ an ka dugawu kɛ Ala ka ji nafama di an ma ji min bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa sɔgɔmada in na ta k'o jɔya yanni nɛgɛ kanɲɛ 18 cɛ Amara Nuhu Keyita Keba Jalo a k'an bɛn ni Ala n'a kira sɔnna a ma.